Kolomana dugu anate ngundugu ka bele jele fo nugu walimando joli sebi ka do nye do bele jele na dugu jeka min ye sabali baba ye ba mariye tudde futango dabiya ka ka de baba ni sisogo min ngera sababu ye malika don ka fo avion se ka soro mali dembolo baba ni sisogo donc roba e ka do atara lahara min ye wartigi yere baba e ka do min ye kabini nye lawale la kana bla bila fon fo before ika do ziri do mi nye tiye ni galundala na sebene be ni moya ye o ye baba ni shizo ye ni wartiye war chama benve o tangalonye so chama jole fle ni be karsa tay kien mobili ere morgu a jole fle fo bakile karsa tadu o tangalonye nga avion chama jole fle o fora farafinge mi ma o ye baba ni shizo kini ika do jaja saya ati matu ko twabila ati mayere to ko fembi ati mato ki ye fama ye sura ngingi nyanya ni lingi nyanya asarade baba tara lahara Allahu akbar dongodo anya me ko baba kerata aborata bil hak min ye kunungo shuye optal bi malla e ka do dangoroba dara Allahu akbar min ye biye abita ka faso segere min ye dabiya ye jalaja obita ke ala ka hine ala ka yafaka joti sedu malide e ka do chama vara musomanga min ye bleman vara fimanga e ka do bele jele ka ngi kono jeya baba mo wardi bema aka here mase malide bema nga min ye jamana to aboli ye mali kibara me baba ni sababula ka dawma bele jele ka nga dugaw kai atise ka ke ama fenge mana ikado mami ndi fenge mana o mama da dugulo sa do tonyona ko do kera dola bele jele ka ya fama amu nyini ambe ya fara daba tungara mi ye baba ni sisogo janye na folitikia inte nga ka fonisireya baba kunye fonisire baba ni sisogo ka fonisire ya nye tariku kala nye fitini mingala histoire la abina akili jigi chekele mina oye Kangu Musa ye aka nafolo tigiya mande dugukolo ka Afrique de l'Ouest be abi singa mame ma oye Kangu Musa de Yonsedu ano chekaja Kangu Musa ye falu ni nyama odoni sanuna atara na ye magan ma chama ma fesora ala Mali kono baba bora na ye magan jamana na ye Mali kono aduna Mali de kono ya ane Kangu Musa te kelenye ayi Kangu Musa ye sanu de cheka ta naye baba ya cheka na naye di nga nafolo mi dara Kangu Musa fe e ka do arabu jamano na nona baba ndi taro de takasegina ye Mali o kuma danvara mi mbane Kangu Musa che o yeni nye faso joladu baba mo ba fo kwa nyamakalo so mi ndira nyamakalo mo de ka dogo min dira fanda ni desebato warema wallahi nyamakalaw ta olu bi kuma an radio kuma kalaw bi kuma an min mangaji min dira dibila o de ka ca ta dabiya so wo so be ko maninga de be da kono e ba soro baba ka so jole do Allah akbar sigay avion bi jigi e dabiya ko ni to soro hal ka da to ma o yebonya bay jodi sedu kuma to be ko fe ne go karafi ni wati nye kunafoni di wati wuli ka joke an ga jo kunafoni la daba tungara ni ma min ye bakelen do mama nyini na ibi keme durdo kofleli la bala chogo be dide Joti sedu ne be nkele ku mbi boni sebenye sebemi nu kama l'Inter de Bamako chamanje ani ngunu mimmi lakali Bamako Joti sedu sebene kala akwa ngapma marsikalo kile mugani woro ikado de temena juma temene ikado aywa marsikalo kile mugani woro abisam bisababo ikado minye jemu fanga ye adulaki dona jamana dungana Joti sedu demokrasi annachugo anakewelu ani mimi mba nofe Joni sedu ani lanyini ye minyi aberata ni malido ngunya do ka fo BBC yala Musa Traoré ka fanga kumbi dafriwa ngali tomi be Joni sedu ka do Musa Traoré fanga dafrili e ka do anyena watara manye nyedo fe do ko ni mbala anyena halika da dabaraba ya puma mi na umba ke Joni sedu ka do tigel maluminu na mba ke puma mi ngada ndai na mba ke hanna so la wati do la e ka do andabi mine ninga siri gaki Joni sedu ka
k'a dɔn o ye nafa dɔ ye journaliste dun ka sonyani min ye jamana a buru jali ye journaliste de k'a dɔn o fana lawarala san 1991 malidenw u ye démocratie sɔrɔ nka démocratie ma sɔrɔ gansan maa 200 bonyanko o dara joli la journaliste de k'a dɔn marsikɛlu tile 26 san 1991 jamana den cɛfara musokan i k'a dɔn fandan fara faama ka bɛɛ lajɛlen de nana wuli k'i kɔ da Musa Tarawele ka fanga na journaliste de k'a dɔn a waati ni hakili b'a la Mali dama tɛ farafinna jamana caman bɛ bɛɛ lajɛlen wulila ni démocratie de ye nka Mali ta gɛlɛyara a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten i hakili b'a la min ye abɔ cɛ 14 olu de fanga bɔsi Modibo Keyita la jamana tu tigɛba o kɛra san 1968 journaliste de k'a dɔn Nouveau Kalo dɔ tile 19 a k'i k'a dɔn olu ka ɲɛmaa de nana kɛ Musa Tarawele Musa Tarawele ye fanga in minɛ a sɛbɛla san 20 kɔ i k'a dɔn kuma taa ni maa cɛ a ta ye fanga ye fo démocratie i k'a dɔn fiɲɛ nana ci o fiɲɛ cilen min kɛ malidenw y'a koy'a la a ka san 20 kɔ fanga i k'a dɔn nana kɔnɔya da kɛlɛkɛlɛ sabula bɛɛ lajɛlen de jɛra ka wuli ala ni a don min ye Amadu Tumani Ture ATT ale de nana wuli ka jɔ boloda dɔ ka bɔ faali la coup d'état ka kɛ journaliste de k'a dɔn démocratie nana fɛnsɛn a fɛnsɛnlen bɛɛ lajɛlen ko tile kura Mali kura sababu kura i k'a dɔn hadamadenya kura journaliste de k'a dɔn sabula min ye bɛɛ lajɛlen ka fanga ye a b'o de ko fɔ journaliste de k'a dɔn ni maa min y'i ja i b'i voté o ye san 1992 jamana de fanba bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ Alifa Umaru Konare ale de ka kɛ démocratie président fɔlɔ ye journaliste de k'a dɔn sɛbɛnfuraw yɛlɛmana jamana sarabolow yɛlɛmana o don y'a sɔrɔ jɛkulu minnu bɛ yen ni fangaba b'u la UNGM Union démocratique du peuple malien UDPM parti kɔrɔ journaliste de k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen nana dakolondi k'a filenkolondi min ye jamana sarabolokuraw ye i k'a dɔn a nana yɛlɛma k'a kɛ bɛɛjɛ fanga ye k'a kɛ jɛmu fanga ye journaliste du sɛbɛnnikɛla ko hadamaden i k'a dɔn i jogo ye min ye i tɛ taa k'o dan kabini o kɛra maa minnu kun bɛ démocratie n'u t'a fɛ n'u kelen bɛ k'u kɔ a da la min ye Adema a n'a asafurula min ye IDPM ye a n'a wulikajɔ n'a cɛsiri u bɛɛ lajɛlen nana duloki yɛlɛma bɛɛ lajɛlen ye sɔɔri k'i sɔɔri den da fɛ ka na Adema barika ka Adema bonya journaliste du k'a dɔn a kɛra mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ jɔn wala ni Adema in a n'a wulikajɔ ba kɛ jamana kɔni ka hɛrɛ ani malidenw fara min kama a ɲɛna sɔrɔ journaliste de k'a dɔn suma ko dugumajɛ a kɛra n'a fɔ mɔgɔw kɔrɔtɔlen bɛ hi a ye hi kɛ jamana nafolo kan jamana ka so jamana sɔrɔw journaliste de k'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'i kɔngɔ ma si tɛ si filɛ bilen journaliste de k'a dɔn démocratie nana ɲɔngiri kabini a san fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko malidenw ɲinɛna de n'o tɛ gɛlɛya in daminɛna kabini démocratie san fɔlɔ journaliste de k'a dɔn jamana a maa kalanenw a kɔdonna bɛɛ lajɛlen laban nana don suɲɛni na ka jamana dafiri journaliste de k'a dɔn dɔɔni milliardaire kelen fila saba fo 30-40 i k'a dɔn nana sɔrɔ i k'a dɔn maa kalanenw na u ma dan u ma journaliste de k'a dɔn nana keguya kɛ min ye a bɔ jamana ka sɔrɔ bolo ye a bi koro ka bila u ka jufa kɔnɔ ka sɔrɔ maa bɔ a kalama u nana u baaraw boloda cakɛda caman de nana dayɛlɛ énergie du Mali u y'o yɛlɛma ko EDMSA BMS SA o ni n'a ɲɔgɔnna cakɛdaw journaliste de k'a dɔn min ye dankɔrɔbaw ye olu de ka yɔrɔw dɔn hali sini u b'a nafolo sɔrɔ hali sini olu de y'a actionnaire u b'a tɔnɔ sɔrɔ u ma dan u ma PMI Mali i k'a dɔn société minière o caman de agence de communication journaliste de k'a dɔn hali sini a wari bɛ bin olu de ka jufa kɔnɔ o tuma jamanadenw tɛ nin ɲɛdɔn wa jan bara koyi bon nin bɛ sen n'a ye il y a plus de 30 ans actionnaire hali sini olu de b'a tɔnɔ bɛɛ sɔrɔ a bɛɛ ye maa kelenw ye oui c'est la même personne journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn jagokɛlaw sɔrɔ bosobaw journaliste Seydou i k'a dɔn olu ta kɛra makarutɔko ye u y'olu bolo bɔ a la sabula ko ka di olu yɛrɛ ye journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko jamana ka forobaso i k'a dɔn Alifa Umaru Konare a n'a jɔnɲanw u ye caman bayɛlɛma ni ka k'u ta ye journaliste Seydou i k'a dɔn ayiwa mankan nana wuli dɔ la sabula min ye yɔrɔ dɔ ye u k'a ma ko Adama bɛ Yawo u ka yɔrɔ Ala ka hinɛ na journaliste Seydou i k'a dɔn jamanakuntigi yɛrɛ o yɔrɔ san min ye Alifa Umaru Konare miliyɔn 300 ni min ye sɛbɛnnikɛlaw ni mɔgɔw bɔla a kalama u ye mankan ci a labana k'o yɔrɔ kelen feere jamana ma miliyɔn 600 sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda kɔni den nana jamana yɛrɛ jidi a ko e ka bada in lajɛ Bakɔ Jikɔrɔni ni bada k'a daminɛ kun ka taa gosi journaliste de k'a yɔrɔw lajɛ joni ka so bɛ yen
joni dadu Jean Sédou Kado y'a bela jele boso ka fere ACI Jean Sédou ni na damanda sebenekala ko akika do Mali hinebe ACI bala de la hawla fama koro abe fama koro ka yoro yi Jean Sédou ako damako makoy IDP ma minun be minun nana wuli ka jɔ boloda démocratie may démocratie tike i ka dɔn an ko Musa Traoré Choguel ko kala Maïgaw Jean Sédou i ka dɔn ani IDD minun ye contre marche kɛ Musa Bala Kulubali ate bi ala ka hinala de te cɛman ye wa cɛman Ibert Kulubali Ngonvolay ngoni guitariste ya nunu bɛɛ lajɛlen nana yɛlɛma démocratie aw ye kɛlɛ kɛ contre marche n'a hakili b'a la an ɲɔgɔn kun bɛ rond point ba in na mairie ba rond point ba in Samori ka kɛlɛkɛdenw bɛ yɔrɔ contre marche et ce sont ces mêmes gens aujourd'hui qui parlent de démocratie. Où il marche contre la démocratie. Contre la démocratie. Ils viennent de réclamer la démocratie. La démocratie. Mali. Au bout de ce gauche. N'a on va en Mali qu'on a amain. Quand on a une befosa. Ne t'es de la qualité. N'y a pas de Jean Sédou Sénégal ko a ko san 30 démocratie Jean Sédou Kado gela chama nana a kololo de be wuli dongo do Jean Sédou Kado wari takera tiɲɛ wari de sera démocratie la jamana denw i ka dɔn mɔnɛ bɔyɔrɔ t'u la bilen Jean Sédou Kado bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka filɛli kɛ fo n ko fɔ n'a fɔra k'o ka yɛlɛma Jean Sédou a ma se forobaso foroba usine foroba cakɛdaw k'a bɛɛ lajɛlen tunamada a ma feere maa wɛrɛ gansan ma dɛ u yɛrɛ de ta don Jean Sédou a ko i k'a dɔn ni wuli ka jɔ ma boloda san 30 kɔfɛ ni jateminɛba ba ma kɛ Jean Sédou k'a dɔn a tɛ ɲɛ a ko an bɛ cɛmancɛ fanga min na nin de ye waati min ni malidenw kan ka kuma ka kununko lajɛ ka bi lajɛ mun ni mun ma ɲɛ Jean Sédou keleku bɛ yɔrɔ jumɛn ye jalaki bɛ yɔrɔ jumɛn ye k'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na n'o kɛra Jean Sédou k'a dɔn donsenkura o bɛ sɔrɔ ka taa jamana fɛ nin kun ye sɛbɛn ye yɔrɔso ka sɛbɛn don an ye min bɔ inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tumara inter de Bamako kelen ne bɛ to o kɔnɔ an bɛ Sanogo nin y'a ka sɛbɛn ye an bɛ Sanogo ko i da bɔra démocratie ko kuma min na san 30 tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ ko ale ye min ye démocratie in kɔni kɛra jamanadenw janfali ye ka jamanadenw ka sɔrɔ tɔnɔmi ni ka taa n'a ye wa maa min kɛra ko bɛɛ lajɛlen kuntigi ye janfa alimami o ye Alpha Umaru Konare ye Alpha Umar a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Alpha yɛrɛ ta in kɔni a kɛra sababu ye ka Mali yɛrɛ jigi dingɛ caman na sabula a bɛ fanga ta don min Nigeria masakɛ min tun bɛ yen n'o ye Sani Abacha ye Sani Abacha yɛrɛ ale kun ye pétrole wari caman joint a faso kan min n'a nana kalifa Alpha la Alpha yɛrɛ labanna ni k'i ni yɔrɔ ta o la sɛbɛnnikɛla ko zon bɔra zogɔ jigilatigɛ banna sɛbɛnnikɛla ko a ko yala Mali kɛra jamana jugu ye wa Mali kɛra namara jamana ye wa maa y'i ja a fɔ ko awɔ sabula fɛn min ye Mali marabaa jugu ye minnu kɛra jamu fanga kɔnɔna na olu de kɛra sababu ye ka jamana in taabolo yɛlɛma n'o tɛ mars 91 wuli ka jɔ ni kɛlɛ bi kɛ fɛn min nɔfɛ o kun ye fanga ka kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye sɔrɔ ka tila bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ an bɛ Sanogo ko san 30 o tɛmɛnen kɔfɛ an k'an kɔfilɛ kɔfilɛ in bɛna fɛn min ye o de ye k'a fɔ malidenw jigi waaru la sabula n'i ye jamanadenw nimisatɔ ye dictature nɔfɛ n'o ye Musa Traoré nɔfɛ o kɔrɔ ye minnu bilara nɔ la olu de ma ɲuman kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ Mali yɛlɛma ko sabanan min bɛ fɔ n'o ye troisième république ye a kɛra suɲɛli namara ani jamanadenw janfali wari suɲɛli a kɛra o dama de ye koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min kɛra ko in yɛrɛ a jubaju ye n'ale ja kun ka gɛlɛ suɲɛli la ni maa bɛɛ ye o ye Alpha Umaru Konare yɛrɛ i ye maa minnu fɔ n'olu kɛra milliardaire ye u ma maa wɛrɛ ladege dɛ maa min bɛ yen n'o ye ko kuntigi Alpha Umaru Konare u y'ale yɛrɛ de ladege sabu Alpha ka nambara a n'a ka yuruku an bɛ Sanogo k'a kun dalen bɛ kɛnɛ kan wa fɛn min ye Nigérakaw ka masakɛ kɔrɔ Sani Abacha ale y'o dɔn sabula don min fɛn min ye Sani Abacha ye a y'a dɔn k'a fɔ fanga in dɔ tɛ o tuma fɛn min ye a faso nafolo ye n'o ye dollar wari ye franc français o donnama kama o bi dun a y'o valise 5 de fa tewu ka n'a kalifa Alpha Umaru Konare la Bamako yan a ye jere tiɲɛ kɛ yan a ye jere tiɲɛ kɛ
o y'a jo ye Alpha ye dɔnmɔgɔ a jo don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o nafolo min nana fɛn min ye wulikajɔ caman ye o nana kɛ Alpha Umaru Konare fanga tiɲɛnen Sani Abacha bolo a y'i k'a wari in yɛrɛ la k'a fɔ k'a ma valise ye fiyewu o donnama kama valise tɛmɛna maa minnu fɛ o ye fɛn min ye Gabangaw ka masakɛ Umaru Bongo ka taa fara jamanakuntigi wɛrɛw kan olu yɛrɛ de kɛra ko in seere ye n'o ye fɛn min ye Yasinbe ye Yasinbe Eyadema sɛbɛnnikɛla ko o ye Togokaw fɛ yen olu de labanna ka cɛjala fɔ Alpha Umaru Konare ɲɛfɔlen a ɲɛna a labanna fɛn min ye bateau min n'o kɔni tɛmɛna olu fɛ yen bateau in fana kun sɔsɔlen bɛ taji de la tetewu sanumafɛnw ani nafolomafɛnw b'a la yɔrɔ min bɛ magɛn o de ye Mali masakɛ Alpha Umaru Konare a bɛ se k'a ɲɛma dogo cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin nafolo muguba in de nana bi jamana kɔnɔ bi a binna maa min ka tunɔna o ye Alpha Umaru Konare ye sɛbɛnnikɛla ko ka b'o don fɛn min ye nafolo suɲɛli ye a dunko juguya o nana wuli ka jɔ waati min na Sani Abacha n'ale binna maa min ye fanga ta a tɔgɔ de Olusegun Obasanjo ale bilara Nigeria kunna ale yɛrɛ laban nan'i bolo maana bɔ nafolo ninnu nɔfɛ a ye maa ci sotigi bɛ taa senama bɛ taa Alpha Umaru Konare a y'i fasanya wari in kan kosɛbɛ fo a laban nana kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ in kɛlen minnu kɛra ko seere ye olu labanna k'a fɔ Alpha ye a bɛna taa i cogo dɔn ko sabula ko in tɛmɛna cogo min na a gindo caman b'an bolo a laban an n'a bila diɲɛ seleke naani kunnafoni di siraw fɛ o donnama kama Alpha siranna a ye wari a ye dɔɔnin bɔ a la ka t'o di Olusegun Obasanjo ma ka wari tɔ ɲɛma dogo fɛn min ye Sani Abacha ye o denkɛ o nana wuli ka jɔ kɛ wari ninnu nɔfɛ san 5 o bɛ taa ni ka segin kɛ a laban Alpha yɛrɛ nana lajɛ sa valise tɔ tora 4 de ye 1 dira Nigeria ma o tuma valise tɔ 2 e ka 2 ta ne yɛrɛ bi 2 ta sɛbɛnnikɛla ko u ye wari in boso ta valise 2 bɛɛ falen don dollar wari la n'i y'a boso a bɛ miliyari bayirika de maana sɛfa la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali trésor wari in kɔni a bɛɛ lajɛlen de salo la ka fara Sani Abacha ta in kan ni ka kɔkan jamanaw magɛ sow sanna terrainw jɔra batobaw sanna minnu bɛ ka pétrole feere bi Alpha Umaru Konare tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko anw ka démocratie kɛra nin de ye Alpha Umaru Konare taalen kɔfɛ maa o maa fɛnɛ fɔra kɔ bɛɛ ye Alpha de ladege sabula ale de y'a sira bɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔ Ami Sanogo ale de y'a fasiri George Zedu n'i ye cɛw feere sɔgɔn kelen na i k'a dɔn mun bɛ dɔ fa Jɔnni Sodi k'a dɔn bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa de ye Demba Kɔnte ye Demba ko a ko i k'a dɔn an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na Jɔnni Sodi k'a dɔn hadamaden n'i sera i ka ko kɛcogo la ka sabali Jɔnni Sodi k'a dɔn bonya ni karama i b'o sɔrɔ a ko mun bɔnɛ de binnen bɛ Amadu Ayasa nɔgɔ kan i ma bila fɔlɔ ka bɔ kaso la a ma fɔ ko i ma fɛn kɛ i k'a dɔn a taara Segu tile 2 in na i k'a dɔn min ye kumaw ye i k'a dɔn kuma porokotelenw ani kuma minnu bɛ se ka k'a yɛrɛ bolo masiba ye a taara i da don la a y'a kumana Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔkun furancɛ in na maa min b'a la k'a fɔ maa fa de suma b'i nɔfɛ maa 20 ani kɔ Jɔnni Sedu k'a dɔn o donnen don i yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn min ye sɔrɔdasiw ye Jɔnni Sedu k'a dɔn maa wɛrɛ minnu fara wari minnu dunna jamana kɔnɔ nin si ko tɛ Jɔnni Sedu k'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ dangan min na e yɛrɛ y'o dɔn se tɛ jamana ye a bɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ min kɔnɔ ka dun e bilalen ka bɔ kaso la a Jɔnni Sedu k'a dɔn i ka taa meeting kɛ Segu Jɔnni Sedu k'a dɔn kuma porokotelenw o de bɔra a da yalima maa jumɛn bɛ Amadu Ayasa nɔgɔ fɛ n'olu se ka kangari da ye k'a fɔ k'a k'i mada ni ka sabali kuma porokotolen dɔ bɛ yen a bɛ k'a ma balawuba de ye Jɔnni Sedu k'a dɔn ayiwa o maa ma sɔrɔ k'a fɔ a ye i k'a dɔn k'a ko Segukaw aw bɔra nin jamaba de kɛnɛ kunbɛn ne kun ɲɛna ko wariko don Segukaw ma ko ne kun ɲɛna ko wariko don wariko tɛ koyi ja a bɛ ne yɛrɛ de nɔfɛ an se ka dama don an ɲan dɔn on sait qui est qui à Segu n'ale ma wari bɔ ni jama bɛ taa sigi Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma kalanda ani kuma bana mininenw a ko ne bilala ka bɔ kaso la u ye n bila ka bɔ kaso la munna n bilala ka bɔ kaso la sabula ma fɛn kɛ o de fɔra Jɔnni Sedu a k'i k'a dɔn hakaja nin kuma porokotelenw ani nin kuma baasimaw hali n'a sɔrɔla bɛnkan de kɛra jamana fɛ min bɛ se k'a to ale bɛ bila ka bɔ kaso la i k'a dɔn gundo caman bɛ u kana ɲɛdɔn Jɔnni Sedu k'a dɔn ni maa hakilima don ni maa sabalilen don Jɔnni Sedu k'a dɔn a kan k'i da de k'a ko anw ka jamana a sariya bolo o den ne yamaruya n ka bila a ko i k'a dɔn ayiwa ne ma wuli ka jɔ kɛ ma wari di maa ma n ma taa fɔ maa ye n ma taa yafa deli maa yɛrɛ fɛ koyi ko ne ka bila ka bɔ kaso la ayi a fɔra de ko ne ka bila o tuma sariya ye min fɔ o de jɛlen don Jɔnni Sedu nin jɛya kan fɔ Jɔnni Sedu
ne ko a kuma hakili kan wa ayiwa ne ye video dɔ ye a dabulu samamo la ɲɛ bilele coricori a kuma cogo la dosokɔrɔ t'a sosoro cogo bila o a kuma tiɲɛ de ye nin ye Georges Seydou nin kuma ninnu nin kɛra kuma jɛngɛnenba ye Amadu Aya bolo Georges Seydou sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ma kɛ san 40 san 20 fo a kɛra kunun ko jamanadenw ɲɛna bɛɛ lajɛlen k'o kɛcogo dɔn ko nana cogo min na Georges Seydou i mana taa nin fɔ maa dɔw de ye baara kɛ dibi la min bɛ se k'a to maa ɲangilenw ani maa minnu ye ɲangata sɔrɔ minnu nsɔmɔw dara k'u kantigɛ dɔw de ye wuli ka jɔ boloda u dusu ka suma u ka se ka kuma in da n'i taara nin fɔ yalima i tɛ joli kura dayɛlɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn jamana min ye Mali jamana Georges Seydou i k'a ka siran sabula siranya bɛɛ fa bɛɛ lajɛlen na Amadu Aya Sanogo i k'a dɔn ka n'i miiri kuma porokotolen na a ma min bɔ a da Georges Seydou k'a ko min ye Mali sɔrɔdasiw ye n'i b'a fɛ ka politique kɛ i k'a to sɔrɔdasiw ka bɛn n'i b'a fɛ ka jogo kɛ Mali sɔrɔdasiw bɛnnen o de bɛ kɛ sababu ye e ka lafiya sɔrɔ Mali sɔrɔdasiw bɛnnen Mali sɔrɔdasiw ka bɔ da kelen fɛ i y'a dɔn n'o kɔni fɔra ale kɔni t'o taama o sira kelen la bilen Georges Seydou i k'a dɔn hakaja o ma kɔni ale yɛrɛ kɔni bɔra a la sa o Georges Seydou sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi a ko Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ b'a dɔn tigitigi n'u ma fara ɲɔgɔn kan u tɔni ye min ye n'u ma fara ɲɔgɔn kan jamana bi ban ni jamana banna sɔrɔdasiya tɛ yen perezanya tɛ yen foyi den kelen tɛ yen Mali sɔrɔdasiw y'o dɔn ka fara ɲɔgɔn kan jamana o kelen bɛ k'a minɛ o bolo la Georges Seydou i k'a dɔn n'u y'u kɔfilɛ u ɲɔgɔnna dɔw la baara bi gɛlɛya nka an bɛ donni minɛ ko bi ni Ala bi diɲɛ ko o ko la o tɛ tiɲɛ Général Amadu Aya Sanogo k'ale yafara bɛɛ ma ale jɔnɲɔgɔnw ka yafa bɛɛ ma ko maa o maa ye kuma fɔ k'ale yafara nka ale ya min kɛ ale ɲinɛna o kɔ n'i yafara ala min ya ne tɔɔrɔ kuma na ko maa o maa ye fɛn o fɛn fɔ ale ma ko k'ale la k'ale yafara bɛɛ ma o tuma ale ye min kɛ ana dun an dɔgɔnin don n'a kun y'an wele ka i sara an na ka ɲininkali kɛ ba tun bɛ don a da an b'a fɔ a ye n'i taara Segu i bɛ taa maakɔrɔbaw fɛ yen i bɛ taa Segu moriw ani dɔnnikɛbaw fɛ yen du o du bɛ yen i bɛ taa bonyaku ye a ye dugawu kɛ n ye a ye dugawu kɛ jamana ye ko min ni ko min y'an sɔrɔ Ala kana ɲɔgɔnna wɛrɛ s'an ma i bɛ don i ka so n bɔtɛ ka bɔ i ka so n bɔtɛ n ta ye ɲɔgɔnna tɛ de nka min ye dununfɔ ni disi gosi ye ka t'i da maga kiri kumaw na i bɛ dɔ lafasa i bɛ dɔ jalakiya a ma ɲi dɛ a dama tɛmɛna a ma ɲɛ buna hadamaden ka sabali n'a kun y'an wele n kɔrɔ n b'a fɛ ka taa nin na nin ko in ni nin ko in ɲɛna sɔrɔ n b'a fɔ n tɔgɔ taa an ka dugawu b'i kɔ nka taa yafa ɲini somɔgɔw fɛ i ka dugawu ɲini i k'i da de i ka taa so i ka misi fa ka saraka tɛ bɔ min y'i sɔrɔ Ala k'i kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma don dɔɔni i ka bɔ dɔɔni dunundi fɔ bala ti fɔ nka ka baasi siri mɔgɔw bɛ ɲinɛ kɔ ka mikoro ta ka sumu sigi ka politiki kuma daminɛ a gɛlɛyara kojugu démissionné n'a ka bɔ armée la de wa ne tɛ nin bɛɛ ɲɛɲini Georges Seydou i k'a dɔn a ka surunani donba avocat o tun b'a nɔfɛ i k'a dɔn k'o ye kuma caman fɔ sabula radio Kayira min bɛ Segu olu y'a ɲininka o kɔni o y'a jira k'a fɔ min ye maître Konare ye o b'a don cogo dɔn o b'a bɔ cogo dɔn o y'a jira k'a fɔ maa minnu fara n'o ye bere wurujiw ye i k'a dɔn maa 24 don dɔw ko maa 21 24 don a k'i k'a dɔn wulikajɔ ni fɛn minnu kɛra ale bara ka maa min dɛmɛ n'o ye Amadu Aya Sanogo ye a faamuya dɛ ni avocat b'a fɔ a bɛ maa min da a b'a fɔ k'a ka client awɔ a ka client i tulo bɛ kuma na a ka sɔrɔ de b'o kun n b'a fɛ k'o de f'i ye n ka client ni avocat b'a fɔ de n ka client b'o ka intérêt défend donc ale b'o ka intérêt fɛn o fɛn bɛ na k'o jɔ k'o kolo jɔ ale b'o dabali kɛ a yamaruyalen don n'o ye a y'o kala de kɛ o tulo la kuma duman a n'o lafasalikanw an ka nin sɛbɛn in bila dɛ maa yɛrɛ dusu bɛ kasi sɛbɛn tɔ ni kalan sa ayi n kana taa kuma fɔ min bɛ n Segu ko ma dɔgɔnin don Segu ka don non Segu ka don fanga bɛ taa Segu avec Amadu Aya Sanogo tolérance 0 ayi kana Segu ka bila a ka ɲi ten Aya sera candidat nin kun ye sɛbɛn ye an b'i bila e bi k'a bɛɛ maître de cérémonie ye ka meeting baw labɛn pour que fanga ka segin Segu avec Amadu Aya Sanogo e yɛrɛ ma n'i sigi k'i ka jamana lajɛ jamana in dafirila ne ka waati la jamana hinɛ min e minɛ jamana denw hinɛ min e minɛ e yɛrɛ ma jɔrɔ k'a fɔ ne yɛrɛ de kɛra sababu ka nin kungo sen ka jamana ma waati dɔ sera sa ne ka fɛɛrɛ tigɛ maa tɛ min galama jamana ka dɛmɛ fo e bi t'i yɛrɛ yanga a barika Ala ni ce kabini ne ye gulokiba jɛman in y'a la ne ko nin bɛ masaya ɲini après sera di nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Georges Seydou
mbala cogo bɛ di daba tungara ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le serment kalikan maa ka kɔmɔsuruku welele o de b'i ka kara f'i ye siga t'o la a ko barkan n'o fɔra o ye faransikaw ka sɔrɔdasi minnu dagalen b'an fɛ yan k'u y'u tɔgɔ di diɲɛmaa ma tuguni sabula a ko fɛn min ye Gawo ani Menaka ni ɲɔgɔn cɛ Niger frontière la alamisadon marsikalo tile 25 barkani a ye mugujugu dɔ fili mugujugu min kɔni n'a susura maa dɔw kan maa minnu ni barkani yɛrɛ ko jadisiw do k'a ye maa 6 a y'o ni kɛnɛ karaba moto 3 ni ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye barkani u ka état major o de ye nin kunnafoni bɔ ka nin bi wa u ye dugu min kofɔ o de ye Endelimani yɛrɛ o kɛrɛfɛla ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa minnu bɛ n'olu kasuru yenna olu yɛrɛ bɛ olu ye muguci in kɔni u y'o sɛbɛntiya nka AFP ale min ye kunnafoni di sira ye o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa minnu fara ko denmisɛnnin fitinin dɔw de kun don minnu tun bɛ yen n'olu kun wulila k'a fɔ u bɛ taa ngɛlɛnfaga wala u bɛ taa ndufanfaga sɛbɛnnikɛla ko marifa min b'u bolo zozanfa marifa de kun don fɛn min ye lasasini ye o de kun b'u bolo u taalen bɛ ka t'u yaala sɛbɛnnikɛla ko barikani kɛ ka olu ye moto sanfɛ marifa gulonnen b'u kɛrɛla u m'a ɲɛɲini koyi u ye mugu suuru kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin farapu min kɛra marisikalo tile 25 fɛn min ye talata i kɛrɛfɛ kilo 20 baɲango sɛbɛnnikɛla ko maa 6 o de tora sisi la maa 6 min n'o fara 2 b'a la o ye denmisɛnnin fitinin ye olu yɛrɛ ma san 16 dafa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye barikani ye a ka nin wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye RFI ye o yɛrɛ k'i da don kuma in na nka barikani kɔni ye ko in kɔni a y'a galontigiya sabula a y'a jira k'a fɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka jateminɛ kɛ maa minnu bɛ n'u y'olu fa ko siga foyi t'a la nin bɛɛ lajɛlen ye jadisi de ye minnu kun kɛlen bɛ ni ka kɛlɛ farita sɛbɛnnikɛla ko sigi kɛlen bɛ ka maa minnu daɲanbaa lajɛ o ye chef d'état major général des armées ani ministre min bɛ sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna sabula olu de kan ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye min bɛ se k'a to faamuyali ka kɛ hakiliw bɛ se ka sigi nka min jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye opération barikani ye an ka jamana kɔnɔ n'u ma jateminɛ kɛ faalibajugu ani dandɛmɛwale u laban u na buna hadamadenw faa ka ban jɛkulu min bɛ n'o ye Tapital Pulako ye janvier kalo tɛmɛnen ale kun ye jalaki bi k'a fɔ fɛn min ye dugu min bɛ n'o ye Bundi ye Bundi ko barikani ye maa dɔw faa maa minnu n'olu kun tɛ jihadisiw ye ko civil gansanw kun don u kun bɛ kɔɲɔ na sɛbɛnnikɛla ko barikani y'o kuma in ngalontigiya jamana armée yɛrɛ labanna ni ka communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ barikani ye min fɔ bele haki jihadisiw de fara sɛbɛnnikɛla ko ni ko jara a bi se fila a ko filanan fɛnɛ o ju tigɛlen filɛ nin ye n'ala ma jakɛ nin min kɛlen filɛ nin ye ko in a ɲɛ tɛna dɔ sabula fɛn min ye barikani ye ale kɔni jalen bɛ karatatata k'a fɔ kojugukɛlaw don jamana dun faamaw ma ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye sema ka fara jɛkulu wɛrɛw kan ani talata i sigidadenw olu kɔni kɛlen bɛ ka kulekan bɔ k'a fɔ u ka denmisɛnw fara kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le serment kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔsi Sedu datu a fɛn finma n'i k'i b'a bɛɛ tɔmɔ ni m'i cogo dɔn minɛn lankolon bɛ to Jɔsi Sedu denmisɛnw don kɔnɔfa marifa b'o bolo ngɛlɛfa marifa b'o bolo u bɛ moto ba kan Jɔsi Sedu jahadimaw marifa de b'olu fana bolo u bɛ yɛlɛ moto ba kan jalamugu b'u bɛɛ kunna bon alors quelle est la différence maintenant o y'u kɛwale de fura min b'a la kɛlɛkɛyɔrɔ bɛ yen yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen Jɔsi Sedu hali Bamakɔ yan i ni marifa kan ka yaala wa ayi bon vraiment c'est compliqué cette histoire là donzo ninnu ka marifa gulo kɛrɛla ka yɛlɛ moto kan darara dugu ni dugu cɛ i bɛ risque la dɛ jihadisiw bɛ yɛlɛ moto de ka marifa dulonlen o cogo kelen don ninnu bɛ fɔ sanga avion de kɔnɔ sanfɛ u ɲɛ bɛ mɔgɔ la marifa b'a kɛrɛ la u t'a dɔn maafa marifa don sogofa marifa don ninnu yɛrɛ marifa ci zozani na u ye marifa ci k'a cira fɛn min na sa o de ma dɔn voilà bon sisi bɛ ka wuli marifa bɛ ka ci bon yarɔ ni ne ye nin tɛ sogofa waati ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni gɛlɛya b'a yɔrɔ la maanifin man ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 5 maa 6 kan maa 6 o ye kelen ye filanan Jɔsi Sedu k'a dɔn sogofa waati tɛ nin ye kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na maa si donnen tɛ ka bɔ si la kuma dɔw la a n'a fɔ rebelles a n'a fɔ jihadisiw a n'a fɔ ko filaw a n'a fɔ ko donsow Jɔsi Sedu k'a dɔn maa si yɛrɛ t'a dɔn min yɛrɛ ye tiɲɛ ye bilen a ɲamina sa koyi n'i b'a fɛ i ka kisi to i ka so ni marifa b'i bolo i b'i ka so nka e bɛ kungo kolo kɔnɔ maa 4 maa 6 marifa b'a bolo a y'a ye siganama ye c'est tout aw ye personne à risque voilà ni
i ma dɔ su ka bila i la i bi kɛ siganama ye ninnu bi sanfɛ olu ta kɔni ka dugumana lajɛ n'u marifa yele fɔn fɔ bolo o ye jahadima ye jango ye mugu ci jango ye mugu ci mugu k'a bɔra k'i to sanfɛ bon a ko in gɛlɛyara dɛ gɛlɛyara nin bɛɛ ye jamana gɛlɛya dɔ ye Jɔnsi Seydou ne bɛ n keleku bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le malien maliden Jɔnsi Seydou k'a dɔn o jahadi kelen n'o java kelen waati kɛra ŋunuŋunu barika bonyalen kun bɛ Bamakɔ yan kosɛbɛ k'a fɔ jahadimaw i k'a dɔn b'a fɛ ka tasuma wuli Bamakɔ n'a lamini la Jɔnsi Seydou k'a dɔn kuma in barika bonyana i k'a dɔn ayiwa maa caman kɔni siranna bɛɛ y'i janto i yɛrɛ la Jɔnsi Seydou k'a dɔn kuma min kun fɔlen bɛ kunnafoni in jɛlen kun don sabula a fɔra k'a fɔ ka taa mugujugu don yɔrɔ la Bamakɔ min ye ayiwa wulikajɔw ni yɔrɔba minnu fɔlen bɛ Jɔnsi Seydou k'a dɔn tubabu u ka lasigidensow Jɔnsi Seydou k'a dɔn yen yɔrɔ kun b'a la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Bamakɔ Assemblée nationale ye o kun b'a la primature o kun b'a la centre international de conférence de Bamako CICB o kun b'a la faransikaw ka lasigidenso o fana kun b'a la nin de kuma durulen kun don jahadima dɔw nanen bɛ Bamakɔ bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la u b'a fɛ ka na mugu jɔ nin yɔrɔ ninnu na k'a yɔrɔ wuli ayiwa sɔgɔmada kelen Jɔnsi Seydou kabini kuma in kɔni fɔra ni jamanadenw kɔni kelen tɛ ka kuma in minɛ sɛbɛ la min ye awa dogodogo baarakɛla minnu bɛ yen i n'a fɔ sécurité d'État olu kɔni ye kuma in d'u sɔnni kɔrɔ sabula su fara tile ka service de renseignement kun bɛ baara la ka ɲɛɲinini kɛ ka se k'a ɲɛdɔn o de laban i k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda ko in kɔni hali n'a sɔrɔ u m'a kɛ nka tiɲɛkun bɛ kuma in na Jɔnsi Seydou a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye alam AFTAB ani Pakistan ka dɔ bɛ yen min da ye ko Atayi Aga Abdala ani maliden dɔ Jɔnsi Seydou k'a dɔn ninnu kɔni minɛna ko in kɔnɔ Jɔnsi Seydou k'a dɔn ninnu dun tɛ maa gansan ye ko ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa terroriste ba dɔ bɛ yen min ye Atayi Aga Abdala Jɔnsi Seydou k'a dɔn min ni a bɛ kuma sema to a la wulikajɔ boloda Ashikuya i k'a dɔn a bɛ kuma o de to a la sabula min ye Al-Agabas Intala i k'a dɔn o ka maa don nka n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ ko wɛrɛ kɛ min tɛ nin ji ye sɛbɛnnikɛla ko banmanjɛ wale min ani a wulikajɔ cɛjugu min bɛ sen na Atayi Aga Abdala Jɔnsi Seydou k'a dɔn a ɲinini bɛ sabula a bɛ ko caman kɔnɔ service de renseignement kun y'o kibaruya sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ a ka ɲini tɛgɛ ka d'a kan Jɔnsi Seydou min ye ayiwa minnu bɛ minan dilan mugu doncogo mugu wuli cogo yɔrɔ jan fɛ a k'i k'a dɔn Atayi ale tun b'o ko ju la kosɛbɛ sabula o tun bɛ dabalijugu ni fɛɛrɛjugu bala Jɔnsi Seydou k'a dɔn tɛgɛ kɔni dar'u kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mugu dilanni ani mugu donni Jɔnsi Seydou k'a dɔn olu de b'o baara kɛ kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye hali mobili minnu n'u y'a minɛ sɔrɔdasiw la janfa dɔw bɛ yen k'olu kɛ Jɔnsi Seydou k'a dɔn ninnu b'a bɛɛ lajɛlen camancɛ kolo la sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw jɛlen don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Atayi i k'a dɔn u ko min ma tubabukan na logicien terroriste a k'i k'a dɔn ayiwa min ye alimami ba dɔ ye Bamakɔ yan i k'a dɔn a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo sɛbɛnnikɛla ko ayiwa maa kɔni dɔn a ma fɔ nka alimami dɔ bɛ Bamakɔ yan u n'o tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ cɛjugu min n'o bolo dalen don Jɔnsi Seydou k'a dɔn a fanga bonyanen kun bɛ kosɛbɛ o de la a bɛ ni ka kalo kelen bɔ n'i y'a jateminɛ hali tilegan fɛ min ye ayiwa polisiw ni sɔrɔdasiw ye u bɛ yaala dugu kɔnɔ Bamakɔ duguba yɔrɔ caman na Jɔnsi Seydou sufɛ kɔni k'a daminɛ kabini fitiri a ka gɛlɛ i ka t'i ka so ni n'u ma bɛn u bɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲininkali la sɛbɛnnikɛla k'o de kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye wulikajɔ cɛjugu ye tɛ ka da a bamaji caman kan min ye Bamakɔ ye sɛbɛnnikɛla ko nin ye ko bannen ye wa maa tɛ se k'a fɔ k'a banna sabula i k'a dɔn kɛwale cɛjugu kɛbaw Jɔnsi Seydou k'a dɔn u bɛ dabali caman de tigɛ ni dɔ ma ɲɛ dɔ bɛ ɲɛ o tuma min ye Bamakɔkaw ye Jɔnsi Seydou bɛɛ lajɛlen kan ka fanga dɛmɛ polisiw ni gendarmew minnu bɛ yaala la sufɛ ka ɲininkaliw ni fɛnw kɛ ni file fiyɛr'i la walima n'u ko i k'i jɔ i jɔ Jɔnsi Seydou k'a dɔn n'u y'i ɲininka ɲininkali jugu tɛ minɛ mobili kɔnɔnaw lajɛ Jɔnsi Seydou k'a dɔn i bɛ bila ka t'i ka sira fɛ sabula bamanjuw b'an jɛ la i yɛrɛ m'a sɔmi k'a fɔ nin jɛ in dɛmɛna nin yɔrɔ in na walima n ye nin mobili in ye fiɲɛ dɔ bɛ na walima a b'i kunkolo minɛ a weleli kɛ i ka ɲɛfɔli kɛ sabula min ye Ansardine min ɲɛmaa bɛ Iyad Agali bolo Jɔnsi Seydou k'a dɔn ninnu di suna u ti sɛgɛn wa u t'a dabila abada a k'i k'a dɔn ayiwa min kɔni wulikajɔ ye lakana tigilamaw ani service de sécurité d'État u y'u tɛgɛ da cɛkunba saba kɔni ka tile fila in na Jɔnsi Seydou k'a dɔn u bɛna ɲininkali kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko menace banna dɛ Jɔnsi Seydou bɛɛ lajɛlen kan k'i janto i yɛrɛ la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le malien kɔnɔ Maliden
daba tungana maa bi se dɔnkili min na o dakade min dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays faso ba n'o ye Isa Jigiba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Isa ko politiki bunako ka korokaw ani koro mara bɛɛ lajɛlen Adema PACJ o y'u bolo mana bɔ maa min nɔfɛ ni k'a kɛ Adema ɲɛmaa ye Abdel Karim Konate di Anpe le pe sɛbɛnnikɛla ko a ko Abdul Karim Konate ni bɛɛ ko a ma Anpe a taara ni ka kɛ Adema a ka section min bɛ Koro a taara ni ka ko ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko a kɛra lajɛba sen fɛ n'o ye Assemblée Générale ye min kɛra parti yɛrɛ section fɛ a kɛra duwakun furanjɛ in na sɛbɛnnikɛla ko Abdel Karim Konate Anpe a tali ka bila Adema ka section kunna Koro o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye Adema PACJ ye ni ka nikurafiya la Abdel Karim Konate Anpe a kɛra minisiri ye siɲɛ caman an ka jamana in kɔnɔna na Ibrahim Boubacar Keita tile la ale yɛrɛ de ye wulikajɔ caman kɛ jamanadenw bɛ se ka lafiya dun ka fa o buna kun ka cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko Abdel Karim Konate Anpe a tali min filɛ nin ye Motikaw fɛ ni k'a bila Korokaw ka section kunna o kɔni bɛna kɛ sababu ye Adema PACJ ni ka fanga kura don a la Moti mara kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko Assemblée kɛnɛ ka weekend tɛmɛnen a ko gɛlɛya foyi ma don a la Anpe tali fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ye o bɛɛ n'a kan bɛɛ ko Anpe sɛbɛnnikɛla ko a ko bi fɛn min mana o de ye Abdel Karim Konate a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri Adema kunungo kana bila bila Anpe ye wulikajɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to parti in jɔlen ka to barika ka to a la a ɲɛtaa ka sabati kalafili minnu bi kɛ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri fɛn min ye parti a ka cɛbaw ye k'olu dɛmɛ jamana in fanda naani bɛɛ lajɛlen fɛ Anpe y'o kɛ a kɛrɛfɛ maa minnu dara ka fara kan o ye Fatumata Ɲangali ye ale bilara musow ka jɛkulu ɲɛmaaya la Yusufu ni bɛɛ k'u ma Asuba ale kɛra denmisɛnw ka jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye jeunesse ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi Abdul Karim Konate Anpe ani fɛn min ka bi o de ye Adema yɛrɛ walanba ka da kan sabula parti mago bɛ nikura la a mago bɛ ɲɛtaa kura la a bɛ se ka kɛ sababu ye galabu min bɛ Anpe la dɔnniya min b'a la jija ni cɛsiri min b'a la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka parti jɔ kɛlɛw jamana jɔ hakili min tun bɛ Adema na kunungo ni k'o kuraya jamanadenw ka nafa sɔrɔ kabini filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ Isa Jigiba ale ka fasiri don Jean Sidou yana an ka dɛgɛ min Jean Sidou k'a dɔn 26 mars san 1991 ne hakili b'a la Jean Sidou k'a dɔn a fɔra ko an ka ɲɔgɔn kunbɛn min ye awa mairie ba da la rond-point min bɛ yen o don y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ e tun bɛ Basabugu i mana Bamakɔ fɔlɔ a y'a sɔrɔ an mana wa Jɛliden tun b'a kɛnɛ k'a caman jɛ l'aile rouge c'était nous jamana kɔnɔ aw minnu tun bɛ ka fɛ malo magasin Dakar aw de tun y'olu ye ni sanbɛlɛ cɛ n'o la n'o tɛ cɛ o caman baara dɛ o fana bɛ kare de martyr la ye magasin Dakar la ninnu awɔ caman baara n'o ne tɛ kɛlɛkɛlaw kɔni tun bɛ yen anw kun ye kɛlɛkɛlaw ye l'aile rouge formée par Mundaga n'a ko a ye taama an bi taama ka taa jɔ kɛlɛ mugu bi ci kisɛ bɛ tɛmɛ ta vɔn an b'an kunkolo cɛ on recule pas je me rappelle au dos Yohani Sodi k'a dɔn an farala ɲɔgɔn kan an bi taama ka taa kan digi la fɛn meeting bɛ taa kɛ UDPM UDD cɛman Iber ninnu ni Sogɛl Mayiga Musa Balaw ala ka hinɛ la olu bara ka bɔ chambre de commerce ayiwa fan dɔ in fɛ ka na ko contre marche a ma diya dɛ la hawla sabarase caman dora ye dɛ a ma diya dɛ non a ma diya dɛ bon o bɛɛ kɛra anw ɲɛna Bamakɔ yan ni min ko k'i ye faama ye anw ne y'i ye kunungo o de la mɔgɔ kamana ko u b'a fɔ ko cɛnin in da bi diɲɛ fɛn bɛɛ la a ko a bi fɛn bɛɛ dɔn a bɛɛ kɛra ɲɛna o n y'a ye de koyi wallahi billahi n y'a ye de journaliste Seydou coup d'état kɛli i bɛ taa radio Mali la u ye filimu ni fɛn minnu tourné i ka taa k'u ka kɔrɔlen ɲini ka jiri la journaliste Seydou bi cɛ dɔ ye jama camancɛ la ATT ni Mundaga ni fɛnw bɛna u bɛ fɛn na ani maître Demba ani intemu cɛ min fatura Bakari Karambe olu bɛ meeting la min bi camancɛ u bi gros plan k'a kan banfilaba b'a kunkolo la o ye ne Jɛliden sɔgɔmada nanzoli la ka video dɔ lajɛ ɲɛ bɛ ATT la ɲɛ bɛ Kafuna la ɲɛ bɛ journaliste ŋanaba dɔ la min ye kuma t'a don ka coup d'état annoncé radio la Sidiki Va Konate a ko radio Mali il est 6h moins le quart, un nouveau soleil s'est levé à Bamako. C'est vrai. Le général Amadou Toumani Touré va s'adresser à vous au nom de l'armée nationale du Mali. À vous.
ATT ko malienne. Madame Nenaï. Merci. S'il vous plaît. Je l'ai regardé ce matin. Jean-Cis Sedou. Fena, Atouadi. Yentamu Djabala. Djabala, bourse du travail. Bourse du travail. Meeting folo kerai. Akera. Cheni mi benya feni balaja pasale do sima. Ne ya ngone ya filmu ye sokoma dayna. Nye blene nedo. Nyaaye. Kare de martir la. Marfa bitiye domi. Ibi kamale do jalamugo ba kunula. Dabado. Ha! E ko tugoni. Iye ko chama ye koyi. Jalde ni mbeke Bamako ya. Ngi ma fende soro. Nye fen soro. Iye mu soro. Démocratie jaddo ye ni ye koyi. Anfile kuma mina folo ni ngunde yu. Kuma lablara wo. No te baba Musa Kilela ati shila. Ni a jaddo ye. Ado. Mali ministre do be. Chorna Asuna Nwanao. Chorno Umar Asdiallo. C'est des gens Chornobleni. Adonama ingama olu e bara minunge. Ni mbe jando kanga di ba mundaga ma. Jean-Cis Sedou. Mundaga tal mo nyine mba ko ba mundaga yo ko ke jamana ngono de. Man vi ka farinya ka foko ayi jamana kundigi man ni dike. A folo damene na mundaga tal la. Qu'on veut ou on veut pas. C'est l'un des plus grands démocrates au Mali. Mundaga folo de ake. Hanna sorla a tokoti foblé a jamuto foblé mais démocratie de menaille mais clé temena son soleil est passé non son soleil ne passe jamais mundaga clé temena mundaga bi mingesa chokoroba do il est une page de l'histoire du pays akatoka korolo mana boigné mundaga ki la vient ati la vient jamais on revient tori fanga bi tori katasu wati sera emzengiwa ndandadol anga Tesara premier mi dabatungara fende bolo mina ni yo tunomi o bolo laba be kari kana siga mbala chogo bedi Jean Sedou baba ni ngo baba ni Sisoko sura futango antumani ikado aka kibara kacha Jean Sedou ikado nye kunafoni do soro do ya jirana ka fo sabalika baba bi bange wati mi afasola Jean Sedou ikado ay wakoloshili kala chama nyaaye sabula donike ba do bora korofe kana minye dabiya ye a donna ma ingama ako dabiya ka dugutigi ma ako yele do bole do aka dugu safe nga yele inga biya aka dugu la fo aka mishi kilenga sarakati ye mishi aka sugo kila dugu de beni nyanje be ka dugu ke ka fo yele inga chu dabiya o ya soro baba mawulu kuma ilamede ako dugutigi ye mishi fa le minge dugutigi ka jelike ye aywa baba wulo fadi aye sugo kila beni nyanje dugu beni nyanje kanyina jelike ko ye kuma inva moi Allah kibar anyina na jelike ko ado baba wulo famana amana jona obina kuma mi anana soro sugo kila la dugu beni nyanje pew kaba aye dugutigi na wala mako akara di dugutigi duna kuma na kuma la surunya la ka nyefo aye duna donike ba duna mi nana aye minvo ako anjatigi ke o kuma sugo kila beni nyanja ne ma fenzoro dugutigi ko ne re ko ni ndakera kungulo ani seunde o ko takata noyi ye kuma inva mo donc sarakati kungulo ni se fere be kungolo mina o de dira baba ni wulo fama o tarana aka so ko tobi o yele mbina dabia nga bina baba fa aka dukono Jean Sedou ne ben kelegu mbi woni sebe mi nuka ma la lumière yele mi nye wuli ka joni jatemina ye jamana juraw i ka don abon nafolotigu ani i ka don magobatigu u farala ɲɔgɔn ka jɛkulu kelen kɔnɔ u ko min ma chambre de commerce et d'industrie du Mali a yele ni a ɲɛmaya tara ka di Yusufu Bacili ma Yusufu Bacili i ka don fara ɲɔgɔn ka kɛra fara ɲɔgɔn ka min kɛra ngi ɲininka awa bɛn ani kelenya na min ye wuli ka joni jatemina ye u ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ a kɛra sibiri tɛmɛnen CICB la kɛnɛ kan min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre Mokhtar Wane o y'a kanu ka ye kɛnɛ kan ka taa se ɲininka ministre min n'a bɛ jago kunna ani jamana juraba bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nin don in Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na Jean Sedou i k'a dɔn Yusufu Bacili i k'a dɔn awa denmisɛnya a tɛ maa mago tiɲɛ a bara ka kuwa dongo don i k'a dɔn hakili b'i sigi dongo don sabula kuma minnu bɔra da premier ministre sigilen ɲɛna a ye mɔɔ hakili sigi a ko chambre de commerce et d'industrie du Mali a bi gɛlɛya min kɔni ye wuli ka jɔ ni jateminɛ k'a fɔ tiɲɛni ka don ka minɛn na o bi gɛlɛya sabula u ka sen i k'a dɔn a ɲɛmaa sigi a kɛra nɔgɔya da ni ɲɔgɔn faamu de ye
ye sabula n'i y'a mɛn consensus o de ye an bɛɛ na bɛn min n'o kɛra sababu ye i k'a dɔn ale ka sigi a bi foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin kɔrɔw ma ani jurɔw ma sabula bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ka fan ani wulikajɔ ni awɔ ɲɔgɔn bulu jafu a ko i k'a dɔn o ka dabila o kuma a kɔrɔw ani Mali jagokɛla bɛɛ a bɛ bɛɛ fɔ k'a waleɲumandɔn a b'a jira premier ministre la k'a fɔ jurɔw bi jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ a fanga ka bon a ko sabula kabini san 2012 min ye gɛlɛya ye gɛlɛya in donna jamana kɔnɔ kabini a gɛlɛya ju bɔra fo bi i k'a dɔn dɔ de bɛ fara a kan min ye ala gɔngɔli ye covid-19 o nana fara a kan ngo n'a ta bɛɛ jurɔw bara k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na entreprise tigi usine tigi magobatigi mina sanni feere bɛɛ lajɛlen ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na u bɛ min ɲini jamana fɛ o de ye jamana ka cɛsiri ni wuli ka jɔ boloda min bɛ se k'a to u bɛ baara min na jamana i k'a dɔn a bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ sabula Mali jagokɛlaw de bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ nkalondon la o la min ye yɛlɛmaniw ani wuli ka jɔ ye u ka ɲɔgɔn ɲɔ in senfɛ u bɛna awasara kuraw ta u bɛna hakilina kuraw ta o tuma a b'o da premier ministre tulo kan min bɛ se k'a to jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Yusu Bacil a ye kuma min kɔni fɔ a y'a jira k'a fɔ hakaja min kɔni wuli ka jɔ ni jateminɛ ye baara kura caman bɛ chambre commerce bolo u mago bɛ se wari min ma a bɛ miliyari 60 bɔ sabula a bɛna don fɛn kuraw la minɛnkuraw so kuraw hali chambre commerce i k'a dɔn a jabala kura u b'a fɛ k'o fana jɔ min ye awa jamana ka dɛmɛ jamana kan k'i jɔ n'i ye jama mankan mɛn wara Yusu Bacil tilalen kuma na a ko awa ministre min n'a bɛ jago kunna a fana ye kɔrɔfɔta a y'a jira k'a fɔ siga t'a la min ye gouvernement ye u b'a dɔn jagokɛlaw jɔyɔrɔ ye min ye u b'a dɔn min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw ye a b'a bɛɛ kalama o kuma u bɛna dɔ fara min kɔni ye dɛmɛ ani jurɔw yɛrɛ bɛ min nɔfɛ o ka se ka ɲɛnabɔ kɔrɔfɔ in bɔra Aruna Ɲangida ale de ye ministre du commerce ye Muktar Wan a y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyara a hakili sigira a dusu i k'a dɔn a ye dangankura boloda jurɔw ka nin kuma in ani hakilisigi ni bɛn min b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin b'a jira k'a fɔ jɔnwala u mago bɛ jamana na o tuma jamana se ye fɛn o fɛn ye u fana n'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye Amadou Sala Ture ka sɛbɛn don an ye min bɔ lumière kɔnɔ yeelen daba tungara ne bin tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye Ablaye Ouattara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Ablaye Ouattara ko fɛn min ye maître Kasumu Tapo a ye jɛkulu kurasigi jɛkulu min ye politique jɛkulu ye u ko min ma Morema sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana a bɛ dabolo min kan walasa ka se ka kuraya jɛkulu min sigira a tubabukan de mouvement pour la refondation du Mali dalateliya u y'a mɔ ko Morema sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ye a kɛra marisikalo tile 27 tɛmɛnen nin kiri minisiri kɔrɔ ye n'o ye maître Kasumu Tapo ye a ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ min bɛ n'o y'a ka cabinet Bamako kura o jabala la a ye laseli kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mouvement kura min n'a sigira maître Kasumu Tapo fɛ parti politique 20 b'a la fɛn min ye jɛkulu ye n'o ye baarakɛlaw ye société civile ka fara diinɛ ɲɛmaaw kan ani fɛn min ye an ka laadatigiw ye nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye maa kalannenbaw ye n'o ye universitaires ye minnu bɛ ni dɔnniyaba b'u la maître Kasumu Tapo a ye wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma u farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkulu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye baara yɛrɛ daminɛli ye u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an kɔrɔkɛba ma n'o ye Adamu Camu ye Ala k'a hinɛ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kuma nana daminɛ maître Kasumu Tapo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ye kuma caman fɔ a ko an sigilen tɛ se ka to fiyewu an balolen ka to Mali ka taa dafiri an sigilen ɲɛna n'o kɛra an kɔ b'a ɲininka yala an kun bɛ mun na diɲɛ na yan sɛbɛnnikɛla ko maître Kasumu Tapo a ko Mali ye gɛlɛya min sɔrɔ 2012 ka n'a bila bi la don o don dɔ de bɛ fara gɛlɛya kan hali camancɛ fanga minnu dɛmɛna n'olu kun kan ka dilanni kɛ gɛlɛya y'olu sɔrɔ o taara laban fɛn min na o dɔnnen bɛ k'ale maître Kasumu Tapo de y'a fɔ fiɲɛ bɛ IBK fanga na o jɛlen don ale yɛrɛ b'a kɔnɔ nka n'an ye IBK fanga dafiri a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara gɛlɛya kan a ma ɲɛ min kɔ a kɛr'o ye fanga nana dafiri gɛlɛya nana fara gɛlɛya kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi maa dɔw fana b'a fɛ tuguni fanga tɔni min dora n'o ye camancɛ fanga ye bandaw ka taa fara Moktar Wan ni Asimi Goita kan ni k'olu senkɔrɔ ma tiɲɛ ka taa Mali yɔrɔ tɔ bɛɛ dafiri o tɛ kɛ maître Kasumu Tapo ko o tɛ kɛ fɛs balolen to o tuma u bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ Mali bi
se ka bɔ bɔda ɲuman fɛ cogoya min na Ala k'o kɛ a ko fɛn min ye maliden ye bɛɛ lajɛlen dama ka kan bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan waati dɔ sera sa bɛɛ lajɛlen ka taa ɲini dabila jamana mago b'a denw na an ka kɛ kelen ye kɛnɛ kan fɛn min ye Elhaji Suala Bayaya Ayidara ale yɛrɛ tun bɛ yen ka fara fɛn min ye jamana maakoloma caman kan minnu tun bɛ Maître Kasimu Tapo yɛrɛ kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Maître Kasimu Tapo a ko ale ka hakilina in tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuli ye ka jamana bɔ dingɛ na k'a fɔ ale ni Adema u farala u ma fara wa u hakilina ye kelen ye u bɛɛ kunfilenna kelen na sabula fɛn min ye ɲɛmaa ɲini ye u m'o kuma daminɛ fɔlɔ ale ni Adema u bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen na nka fɛn min ye dɔ fara dɔ kan n'o ma min fara a kan o t'o bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye jamana ye bi a mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnna jɛkulu de la i n'a fɔ Maître Kasimu Tapo y'a ju tigɛ cogo di nka Maître Kasimu Tapo a ŋaniya yɛrɛ ye mun ye a bɛ mun de kɔ a ma o de kɔni fɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Info Matin kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sidou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 20 mars kɛlɛ bindo o don Jean Sidou k'a dɔn n'i muso bugɔ k'a tɛ den wolo i y'a bugɔ k'a tɛ den wolo n'a ye filaninw wolo i b'a to yen n'o tɛ bugali n'a fa Jean Sidou an ka taa Tumutu i k'a dɔn min ye Madame Babi Alima Sise i k'a dɔn nin ye muso denmisɛn ye Jean Sidou k'a dɔn a ye kɔnɔya kelen yɛrɛ kɛ san 25 nka tile fila in na u bɔra n'a ye Tumutu ka na n'a ye Bamakɔ Jean Sidou k'a dɔn a garijɛgɛlen don Tumutu i k'a dɔn a ma deli ka kɔnɔta ka jigin i k'a dɔn den fɔlɔ la gɛlɛya foyi m'a sɔrɔ Jean Sidou i k'a dɔn a bɔ kɔnɔ filanan min dalen filɛ Tumutu dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ ani banamisɛnnin ni gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na a tɛ kɔtigɛ kɔnɔ dun bɛ kalo 6 Jean Sidou i k'a dɔn olu y'a ɲini sa a ka Bamakɔ sɛgɛrɛ maa min n'a nana Bamakɔ minnu bɛ denko ɲɛdɔn Jean Sidou i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw olu y'a lajɛ Sumare n'a ɲɔgɔnnaw u y'a lajɛ u y'a ye k'a fɔ ale ma garijɛgɛlen bɛ den min bɛ kɔnɔbara la i tulo fɔlɔ dɛ den 7 subhanallah maa si ma fili den 7 Jean Sidou k'a dɔn den 7 de bɛ kɔnɔbara in na Jean Sidou k'a dɔn kɔnɔbara girinyana i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ ka taa ka na u y'a ye k'a fɔ jɔnguala u k'a ta ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɔrɔ min n'o bɛ sɔn ka fisaya ma kosɛbɛ i k'a dɔn a dɔgɔtɔrɔ minnu ni minɛn ɲɛnama b'u bolo n'olu bɛ se k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ jamanakuntigi min ye jamanakuntigi Bandaw yɛrɛ y'a kanu k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛɛ ani maa ɲuman caman ye dɛmɛ u bɛna don avion kɔnɔ min ye Marɔku jamana ka yen sɛgɛrɛ i k'a dɔn kɔnɔbara tɔ bɛ taa mɔ ye i k'a dɔn fo ka taa se jiginni ma ni Ala jɛna n'a ye Jean Sidou sɛbɛnnikɛla ko a ko ayiwa min ye Alima ye den 7 kɔnɔ ɲɛ kelen Jean Sidou k'a dɔn Ala de ye masa ye a ko n'i y'a ta ayi o tɛ sa a cɛ ka kɛnɛ denkisɛ ko tɛ sa bamanan ka kuma don Mamudu bamanan ka kuma a tɔgɔ di ko n'i ye diɲɛ laban muso n'u ye ka kɔnɔ ta ye o hinɛni na de n'o tɛ i ka cɛya tɛ koyi ko Bamakɔ npogotigi n'a ye kɔnɔ ta ye k'a hinɛn'i la de ko n'o tɛ k'i ka cɛya tɛ bamanan kɔni npogotigiw fɛrɛ ka ca n'a y'u ja u tɛ kɔnɔ ta ka wɔ kɛ n'a y'u ja i b'i fɛn bɛɛ kɛ i kana da kɛnɛya ma i denkisɛ ka pan ka bɔ yen i t'a dabada Jean Sidou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an bɛ donnin min na ko bi a ko i k'a dɔn nin ko in kɔni ayiwa a kɛlen bɛ ka maa caman dɔnsi jɔ maa bɛ d'a kan i k'a dɔn maa fila o bɛɛ lajɛlen de bɛna d'a kan ka taa Marɔku waasa jiginni ka taa dɛmɛ a ko nin ɲɔgɔnna kabako ko tɛ a ko i k'a dɔn muso ka den 1 den 2 nka den 7 kɔnɔ ta ɲɔgɔn fɛ a ko i k'a dɔn a ɲɔgɔnna caman de la ka kɛ diɲɛ bunna ku sanfɛ hakili jiginna a ko ayiwa min ye Ameriki ye i k'a dɔn muso dɔ bɛ MC Gode i k'a dɔn ayiwa san 1997 min ye IOA Ameriki dugukolo sanfɛ o ye cɛmanin 4 ani npogotiginin 7 wolo Jean Sidou k'a dɔn ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ balolen don san 1998 Arabi Saoudite muso dɔ fana bɛ san 40 o fana ye ayiwa den 8 wolo ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn ayiwa min ye cɛmanin 4 npogotiginin 4 Jean Sidou k'o fana de la k'o kɛ a ko Ala ka kabako tɛ ban min ye an ka nin Mali denmuso in ye Tumutu ka don n'ale fana ye 7 bɔ ɲɔgɔn fɛ a ka n'i kamana gan san 25 dama awɔ a ko Egypte jamana kan muso dɔ fana bɛ san 27 i ka
k'a dɔn o fana deli la min ye awa den 7 ye k'o wolo journaliste Sudi k'a dɔn awa mugutigi ni Zaba cɛman ni 4 o fana y'o wolo min ye Enda Traoré ka fɔ ye a ko i k'a dɔn an balimamuso in kɔni u b'a k'a dɛmɛ ka Marɔku sɛgɛrɛ jamanakuntigi bandaw a yɛrɛ y'i jɔ n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala k'a ɲuman jigi Ala ka denw balo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ jahadi don Daba Tunkara waati n'a ka waati a dafara journaliste Seydou an balimamuso dɔ ye 1000 d'i ma ko n k'a d'i ma misiri wari an t'o dun ni Ala sɔnna n'an tilala sisan na 1000 fosi k'a d'i ma ba kɛra 2 ye awɔ Elayi Sɛki Diko ba 2 sɔrɔla siman bɔrɔ 2 sɔrɔ o b'o sɔrɔ journaliste Seydou i k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bita kɔni an b'a bila yan i k'a dɔn waati dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye burapele ye i k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔnw farikolo ɲɛnajɛ nɛgɛ ɲɛ 13 sisan olu b'u sɔ ni daw kan Marambote ka sɛbɛn dɔ bi yan dɛ Abubakari Jakite ni wajulikɛla don Bakɔrɔbabugu la ko a b'a da fɛn min ye u ka sigida maa bɛɛ tulo kan fɛn min ye ba kɔni ba ɲɛ k'a fɔ fɛn min ye wajuli belebele ye u bɛn'o kɛnɛ sigi sibiri don avril tile 3 san 2021 a bi kɛ Bakɔrɔbabugu la mairie a bi k'o kɛrɛfɛlan na ni maa min bɛ kunnafoni nɔfɛ 71 83 55 98 Yon Seydou k'a dɔn surafanatunw ma dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ bamanankan ni ne wulila bamanan ka kalanden Madame Touré ale bɛ fɔ ne kɔ sini sɔgɔma ni Ala sɔnna ma an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnfurukuraw bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn Mamutu min ye sɛbɛnfuraw ye ka ta k'a d'a ma k'a lajɛ min ye ayiwa an yɛrɛ denmuso sarama Mari awɔ ale de bɛ sɛbɛnko ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ta ani Sylvie ani Sylvie ka kunnafoni lase journaliste Seydou Daba Tunkara ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan journaliste Seydou k'a dɔn foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wa salam